mana folo ka bɔ bara yɔrɔ a mana folo n'a nana i b'a fɔ a ye ko ne ko mago b'a la parce que o dakurunya joli e ɲɛ bɛ ne ɲɔgɔn jɔna dugu nin kɔnɔ yan ni mɔden tɛ min bolo i ɲɛ bɛ ne ɲɔgɔn jɔna dugu nin kɔnɔ yan ni mɔden tɛ min bolo ka ne dakɔrɔbɔ de wa ne ma f'i kana maga ne bolo fɛn na e bɛ ne la fini ko e nale fini nɔgɔlen sɔgɔla ne la wa kana na fini don la fini don sisan miliyɔn ka fini ko ŋana maga ka fini na an tun b'o manga de la sisan i nana bɛn o ma ne y'o ɲɛfɔ Pasuko ɲɛna ayi ne ma fosi fɔ a ye Ami ne min f'i ɲɛna ɲini fɛ ne tɛ fosi fɔ ne ye min ɲini fɛ ni musokɔrɔba min ko ko min a k'a ta ye ko ne ma muso wɛrɛ ta a jala ale bɛ muso dɛmɛ mais ale bɛ dangane sin tɛ sefanci ne bɛ k'o kɛ cogo di bon ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna Pasuko n'i bɛ fɛ i sen ka sefanci ni mama y'i bila sira mun na a ko ye farafina ni mɔgɔ bangebaa kumana i b'a to a ta la Jɔnni ne de don c'est qui oh Ami bɛ so kɔnɔ Jɔnni Ami ayi n bɛna don ayi kalo k'i hakili sigi o rɔ ba ale kɔnɔ ko mɔ fu de da la yɔrɔ o ye ko kura ye bi dɛ e bɔra min ne le so ni gardien de ye yan hali fɛn hali Sise b'a to ni so kɔnɔ ne de ka sara l'o rɔ ni Pasuko kɔni pɛrɛnnen don a fa ɲɛna a ka na ne b'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na problème t'a la comme i ko ten an kɔni mago bɛ muso filanan de la n'i ko k'a ka ɲi a ka bɔ a ka jan problème foyi t'a la i dalen b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama don ko diyara n ye kosɛbɛ n y'i ŋaniya ni terikɛ dɔ bɛ n y'i ŋaniya n'o ye kosɛbɛ e furulen don non ne ma furu ne ma furu mɔgɔ fana ma bɔ i nɔfɛ mɔgɔ ma bɔ n nɔfɛ problème t'a la n'a kɔni tɛ den wolo a b'a kun n'a kala ta k'a bɔ yan o yɛrɛ ta bannen dɛ Pasuko bɛ muso kura ta sisan sahara tɛmɛ a diyara n yɛrɛ fɛnɛ ye mais f'i ka dɔn k'a fɔ ne ta tɛ kanu ye ne bɛ furu de nɔfɛ i y'a faamu furu de ka di ne au plus très rapidement possible i y'a faamu walasa furu bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a dɔn k'a fɔ ko furu ka di i yɛrɛ fɛnɛ ye kuma t'i ni mɔgɔ cɛ